Tabati yada abi lahabin wa tabba. Maa min bi fɛ ka jugu halaki suko ni dugujɛ cɛ, mɔgɔ dɔ de bi juguya la, a tigi ko a ti fara i la. I bi fɛ ka bɔnɛ jig'a kan, Ala ka halaki ka ta tiɲɛ suko ni dugujɛ cɛ. Tabati yada abi lahabin wa tabba. Ale sura in de b'a kɛ, u b'a fɔ a ma ko suratul lahabi. Mina dalu d'i ma, mi dɔ fɔ a la, n b'a tɔ to yen, sabu tiɲɛnikɛlaw de ka ca ka tɛmɛ ɲɛnikɛlaw kan. N'i tula ka nin nasuguw bila, dɔw bi se k'a ta ka baga mɔgɔ dɔ ma, n'o kɛla i bi jurumi sɔrɔ a la. O de la fayida caman bɛ yen minnu bi se ka tiɲɛni kɛ ka adamaden halaki, mɛ anw da ti s'a ma, anw ti kuma a kan, k'a sabu kɛ tiɲɛnikɛla de ka ca. Nka tabati y'a da, a bɛ ɲɛni kɛ i b'a fɔ a bɛ tiɲɛni kɛ cogoya min na. I y'a faamu? Misaliyala, ni fɛn dɔ tununa, zo ye fɛn dɔ tunu, i bɛ fɛ zo in ka da kɛnɛ kan, Ala k'a tigi bɔ dibi la k'a da kɛnɛ kan, a tigi ka lebu, min ka fɛn tununa o k'a ka fɛn sɔrɔ. Tabati y'a da fɛnɛ bɛ o kɛ. I y'a faamuya? Donc nin n'a ɲɔgɔnna caman bi Ala ka kuranɛ kɔnɔ, dalu wulibaliw la, n'i maga n'a kili o kili la, wallahi Ala b'i laminɛ. O la ni adamadenw y'a faamu, kuranɛ mako ɲɛ yɔrɔ bɛ yen, n'i gɛrɛla la sekɔni kɔnɔ, bilahi Ala b'i mako ɲɛ. Misaliyala, dalu dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ nafoloko kan. Maa o maa mako bɛ nafolo yɛrɛ yɛrɛ la, i bi fɛ Ala k'i sɔn nafolo la, teliya la, k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ, k'a sɔrɔ i ma sitanɛ baara kɛ, k'a sɔrɔ i ma boli baara kɛ, conséquence tɛ min na. N y'o dalu f'i ye kuranɛ kɔnɔ, o de ye suratul waqi'a ye. Diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'a kan ko suratul waqi'a, ale de ka teli nafolo ko fɛ, o ye teliya dan ye. Cɛ o cɛ mako bɛ nafolo la, muso o muso bɛ yen k'i bi fɛ ka nafolo mara, iza wakati don. N'i y'ale baara kɛ, Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma. A saraka ye sɛ jɛma den 3 de ye. N y'a fɔ aw ye cogoya min na. Nka iza wakati nafolo baara yɛrɛ, a bi kɛ diɲɛ bɛɛ ye. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ dugu o dugu, i bɛ quartier o quartier, iza wakati baara bi se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. Baara in ye 30,000 de ye, nka i bi se ka 15,000 sara fɔlɔ, ani i ka sɛsɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. I y'a faamuya? Maa min mako bɛ iza wakati nafolo baara la, nafolo baara min don, Ala ti bɛɛ garizigɛ don a la k'i bɛ se ka an lasɔrɔ an k'a kɛ i ye. Ni maa min ka sababu tɛ an bolo, a ka ca Ala fɛ an n'o tigi tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. I y'a faamu? Toujours an bɛ to ka dugawu kɛ maa o maa ka sababu bi anw bolo, yarabi Ala k'o tigi tulo don an kumakan na. Ala k'o kɛ Alaya kama, kira kanu kosɔn, sɔli ala rasuli. Garibukɛ ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ o numéro in na, ni Ala sɔnna, i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Baara in ye 30,000 ye,